wɛrɛ silamɛya de don diinɛ de don sabu Ala yɛrɛ de ko kuranɛba kɔnɔ wa atasimu bihablillahi jami'an wa la mɛw a ye ɲɔgɔn minɛ Ala ka jufa kelen na aw kana fara fara mɔgɔdamusɔ a mɛnna mɔgɔdamu don a mɛnna mɛ an nana abada in na kana dugawu kala ka so ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ duguw ye ka dugawu kɛ maaw ye o kuma an ka seko a n'an ka kuruwa a n'an ɲɛ jɔyɔrɔ n'o de ye Alhaji Ashɛki Amadu Sidibe Banu Amadu o kuma a bɛ an cɛla sɔgɔmada in na bilahi hali n'ale tɛ kɛnɛ min kan a tɔgɔ o bɛ mago ɲɛ ye hali n'a tɛ yɔrɔ min na a tɔgɔ o bɛ mago ɲɛ ye o kuma an ka kuruwa an b'a fɔ ka dugawu caman k'a ye a sɔnna k'a sen bɔ a kɔnɔ kɔrɔ ka na sɔ ka so sɔgɔmada in na ka na a bɛ a ka olu kosɛbɛ o kɛra bonya belebele o fana an ka kuruwa an b'a fɔ o la kosɛbɛ a waleɲuman dɔn o fana ni Ala sɔnna baaraw bɛna taa cogo min na an bɛna wajiba kɛ ni wajiba kɛra an bɛ an ka kasida kɛ o mana kɛ inshallah taala seko an ɲɛ jɔyɔrɔ an n'an ka kuruwa an bɛ kuma di a ma dakuruɲɛ fila min bɛ a fɛ k'a fɔ mɔgɔw ye ladilikan na sabu maa bɛɛ lajɛlen de mago b'ale ka kumakan na hali ni diɲɛ bɛɛ lajɛlen kumana n'ale ma kuma maaw tɛ mɛn ni Ala sɔnna baara bɛna taa cogo min na sɔgɔmada in na ni a cogo ye inshallah taala assalamu alaikum wa rahmatullahi أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله
الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على سيدنا محمد قادر ما أغفر ولكاتب لما سبق ناصر الهادي بالهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد قادر لما أغفر ولكاتب لما سبق ناصر الهادي بالهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد قادر لما أغفر ولكاتب لما سبق ناصر الهادي بالهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد قادر لما أغفر ولكاتب لما سبق ناصر الهادي بالهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد قادر لما أغفر ولكاتب لما سبق ناصر الهادي بالهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد قادر لما أغفر ولكاتب لما سبق ناصر الهادي بالهادي والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم اللهم صل على سيدنا محمد قادر لما أغفر ولكاتب لما سبق ناصر الهادي بالهادي والهادي إلى صراطك
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي وعلى آله حق قدره اللهم صل والهادي صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي على آله حق قدره اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما
محمد فاتح لما أغلق ولما سبق اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق ولخاتم لما سبق محمد فاتح لما أغلق ولما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق العظيم اللهم صل على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم
وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آل أحمد رمضان العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية وليعبد المتقين الرحماني والنور والنار يدعى صدرك رباني البرد الأسقط وجل الرحمن يد المدرب والأواني ونور الكلام الذي بلا بابي عن المرء اللهم صل وسلم على طلعة الأمين تنزيل سبي فرد من الإيمان والإحسان صلى الله عليه وعلى آله ربانية والياقوت القدير الرحماني والنور والنور يدرك من سبيل رباني البر الأسقط وذل الرحمن يدن درب الأواني ونور الكلام الذي ملاذ في قلب رحمة المغاني اللهم صل وسلم على عين الأمين بدار المرزق عين المريم سبحة المصنع اللهم صل وسلم على قرآن الأغنياء نزل زمين فرد من علينا الرسول صلى الله عليه وعلى آله وسلم نبيا اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الأمداد الرحماني ونور الأمر واليدان من سيد رباني البرق الأسد وزل الأربعين واليد الدار الأواني ونور الكلام كما أبانت المغاني اللهم صل وسلم على عين هذا الذي تدل المرسل عليه عين المرسل صدقة الأسلام اللهم صل وسلم
صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترحمنا بها. اللهم صل وسلم على عين رحمتك الربانية والياقوت الباقية الدائماني دولة الرحمن صلى بأباني البر الأسود ذو الأربع مالية رب العالمين ونور كلام الذي ملأت به كما المغاني. اللهم صل وسلم على عيننا التي تجعلنا عين المرأة صدق الأنصار. اللهم صل وسلم على طلعة الأولاد العظيم من صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الباقية الدائماني اللهم صل وسلم على عين هذه مارنا ونسرتها قبل الأسقام. اللهم صل فرد عليك تنظرسا صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترحمنا بها. اللهم صل على سبلا رباني الكرم الأسلام ونزل الأربعين ما لا تنظر رب الأواني ونور الكلام التي تهدرنا بسرعة مجيء هذه مارنا ونسرتها والأسلام. اللهم صل وسلم على طلعة الأولاد كنز العظيم فرد عليك تنظرسا صلى الله عليه وعلى آله صلاة ترحمنا بها. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الأمداد الدائماني ونور الأول دولة من سيد الرباني البر الأسود ذو الأربع مالية رب العالمين ونور كلام الذي ملأت به كما المغاني. اللهم صل وسلم على عين التي تجعلنا اللهم صل وسلم على طلعة الأولاد العظيم فرد من عليك صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الدائماني ونور كلام الذي ملأت به كما المغاني. اللهم صل وسلم على عيننا التي تجعلنا عين المرأة وصدق الأسقام. اللهم صل وسلم على طلعة الأولاد كنز العظيم فرد علينا تنظرسا صلى الله عليه وعلى آله وسلم. اللهم صل وسلم على عين رحمة ربانية والياقوت الدائماني ونور الأقوال سيد الرباني البر الأسود ذو الأربع مالية رب العالمين ونور كلام الذي ملأت به كما المغاني. اللهم صل وسلم على عين التي تجعلنا عين المرأة وصدق الأسقام. اللهم صل وسلم على طلعة الأولاد العظيم فرد من عليك صلى الله عليه وعلى آله وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئاتنا أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على آله أما بعد. وعليكم السلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى. أمبادي مؤمنين. نعم. أمبادي الإسلام. جنات الشجرة المنتهية. نعم. على دخول الكرو. طريقة التجارية دمماو. نعم. أمك ما أوما.
Bisu madaina anzira ya montula. Naam. Ambe flauka so. Aha. Anana ninga aka ni bunya sekam. Tiens. Silameya ye kenyerenye di. Naam. Odo. Allah kiraka jina la sallallahu alaihi wasallam. Mati karaba kadwalila. Ayi. Otala. Jako ya temu godala kiraka jina la. Ayi. Allah kiraka jina ni ngani dona la kabani dumo bana. Peu. Oui, tiens. Kiraka jina file ni. Naam. Na yi ja ke silame. Aha. Na yi mami ja ke dina werela. Naam. Na yi ja yere kana sili. Tiens. Allah ko ke mata dinu tudanu. Naam. Ye joye jumi no abisara ye lahara. Katola. Tiens. Do ni ye juma no jena. Naam. Oui tay. Tiens. Ni ye yere juma do. Naam. Itna fola. Tiens. ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره Naam. ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره Wali. لما من يما فتيني كالله إلوه Aha. ني جوما فتيني فنته بل الديان لا يموت Naam. على منا أوسرا على تفاتو Aha. Tiens. Tiens. لا على تفاتو Vous savez. إسرا تموتو إلي على شوي Naam. Tiens. وريكا تجانيا أني وظيفة كايرا جيلا Tiens. يورو دولا تجانيا مكاتا Tiens. bari fenwa fenna bi ni debu Aha. salamew Tiens. o kuma ka ca de Katala. anya nzige kan wati min ge sisa Tiens. ala wele la Aha. aben ni utoro ko sebe Tiens. wati ma so do sigi me Aha. ye ma mi ngoro fo ka ba ka ca ma tani Tiens. Tiens. ye fayri ni mi selibi o masu ma yere Ayi. ala yo be bo shula ka ba Tiens. o di mamu dasira mamu to ma Naam. Certainement. do semele me yoro do la do te mena pau e chembi abli wa Aha. ayere nyana ngoni ngako ba me sawo Tiens. aye seli min ge bisa ala bo joshi ko koji Katola. Allahu Akbar. Ve. so do bi tema bi ta kan na sala masima Naam. ba fo eni mede o nyana ngoni mi furu lawo Aha. e do ba fo eni wa eni mu mi furu nyawa Tiens. ma ala ba do o ba ka furu la man mabula Allahu Akbar. ala ba ka baraji ke shi ka go ke Allahu Akbar. Naam. joni ala cheni ka ini ala cheche Tiens. ini jinaw chete de Aha. ini ala cheche Naam. ika seri ke baliya ka bato te koy Tiens. kini ala cheche Tiens. fandaya to koy Ayi. ini ala cheche ni ini jon cheche ni Allahu Akbar. Siribe. jongo jon nabi jon tia kofe Naam. nabi jon tia nyana na daro ne wi Aha. kama sigaka Tiens. heretiye Ayi. Siribe. Retier. heretiye Allahu Akbar. ode kama Aha. adama de daro ne wu Tiens. am flemina ni Allahu Akbar. Odo. Ve. dona kuma munu na manzigi ni kele inga Naam. la ilaha illallah shejuli ke ya sisa Aha. Tiens. Allahu Akbar. ye korofali mi ala bi ya fay mo kala Aha. fodi segira do re kasa Vous savez. do ti koro don na Ayi. ini ka bazembaw Aha. ini ka burode Tiens. ini ka ni herebay Naam. saya do dugu jele itina finiye mawbulo ni jemani de Allahu Akbar. Siribe. a metri bela jele Naam. keme duru Aha. obi chekile na bo wali musuke Tiens. Allahu Akbar. Ni wali. uti duina Ayi. Allahu Akbar. anda amerika tashi finije indale la wa Aywa. ye de wolo finije indamo la kata kawu kono Tiens. ehre mi de no esigi mekene moya Aha. alisa ala ko ngeme bulu flan flan yewa Allah. Siribe. kul man aliha fa Naam.
kɛnɛya ye nga kɛnɛya o tɛ masiri kɛnɛma de ka teli saya fɛ banabaatɔ ye jɔn in faralen bɛ suw kan ɲɛnamɔ n'i ye su ye saya kɔfɛ ko jɔn in sara ɲɛnama dɔ bɛ sa kuma k'a bila yen fo n'a kuma sigi bɛ fini jana sɔ ka bonya segin a ma n'o tɛ mɔgɔdamu dɔw bɛ yen o bɛ san kelen bɔ an nana k'a ka bonya segin a ma mɔgɔw ye tulo kɛ ala ko la torika tijaniya yɛlɛmana k'a kɛ an ka k'a lɛzimu kɛ jogo dun jogo torika tijaniya a ka gɛlɛn kɔlɔngolo ye a ka gɛlɛn kulu fila ni ɲɔgɔn bayatul islamiyya layidu 6 jɛma wuli o la torika tijaniya layidu 26 n'i y'o 26 bila o kɔrɔ maa bɛ si Mali kɔnɔ bilen nka n'a neburu ka da o kɛrɛfɛ torika tijaniya a ka gɛlɛn fɔlen bɛɛ layidu 6 ye min fɔra karamɔgɔkɛ fɛ n'o ye Asheri Sharif Usman Madani Haidara ale y'o min fɔ dɛ o ye ale ye kumaba de fɔ koyi kuranɛ kolo fana a dalilu jɛlenw fana bɛ yen mais layidu 26 ale ka 6 in kɔfɛ layidu 20 diɲɛ balolen kɔ iriba la diɲɛ balolen kɔ iriba la ala ko si i tɛna baya ko kuma mɛn o la yen 6 i b'o fara baya kan o ye 12 ye a ko sitatu mina nasi a ko mɔgɔ 6 bɛ ala ka jɔnw na o maa 6 la yujawizu ila sirati ko haramu dɔw se ka bila siratu kɔfɛ a ye nin lamɛn dɛ ni jogo kelen ye la ka n'i sigi i ni ala tɛ ɲɔgɔn ye dɛ i ni ala ma ɲɔgɔn ye i ni fɛn minnu bɛ ɲɔgɔn ye roman bila zira kun i n'o de bɛna ɲɔgɔn ye ni ni ala ma ɲɔgɔn ye intervention banna salamun qawlan min rabbir rahim alijinɛdenw ni ala de bɛ ɲɔgɔn ye ni ye ala yɛrɛ ka foli kɛ k'a denw kan ka bɔ suratu yasi kɔnɔ o de kama nin ye ni ye karamɔgɔw wele ko a ye na yasi kalan ka so ni nin yɔrɔnin in bɛna karamɔgɔkɛ dɔ ma n'a y'i pan ka kaba i ka kuranɛ kalanna nka a ma ɲɛ a kelen bɛ o de bɛ kuranɛ kɔnɔ ye a kelen de bɛ yasi kɔnɔ ye yasu dusukun don ala bɛ taa fɔ alijinɛdenw ma don dɔ juma don a ko salamu kisi b'aw kan salamu kawla kisi b'aw kan ka bɔ min rabbi rahim ka bɔ hinɛ masa yɔrɔ ne yɛrɛ min y'aw bila yan alijinɛdenw b'a fɔ ko ala yɛrɛ yeli kanu bonyalen olu ma alijinɛ yɛrɛ kɔnɔ dɔw bi silamɛw o mɔgɔ 6 la jɔn in balola iriba nafolo la e bɛ ti premier feere mɔgɔw ma deuxième feere premier prix la mali y'a kolo iriba an ba jumɛn bɛ jalabulu ja k'o fara lori ye ka sugu la ayiwa mali y'a kolo iriba ayiwa k'o feere musokɔrɔba wɛrɛw ma sugu la mali y'a kolo iriba ni kini tɔbila ye kunun kini tɔ o ɲɔɲɔn bɛ bi k'o nɔɔni bi ta la k'o feere mɔgɔw mali y'a kolo iriba ni isansi feerela ye n'a y'a da don i ka moto la i ka mɔbili mali y'a kolo iriba alisilamɛw muso 2 bɛ jɔn in bolo wali 3 wali 4
ci wɛrɛ tɛ maliyɛn la muso 4 ta kɔ dɔ in ka su de sera i taara dɔ in ka so i ye iriba dun man y'a kun iriba n'i ye su kelen si dɔ in fɛ ka dɔ in ka su juru to i la fo n'i tuubira n'o tɛ n'i sara hɛrɛ t'i ye i ye batoni min kɛ a bɛɛ minɛna k'a di muso in ma o muso joli joli bɛ kɛsi la mɛrɛmɛrɛni la dugu mana jɛ a ni foni nka su mana ko a bɛ tasuma kan o muso joli bɛ yen barika donna ale ni cɛ in jɛ kaban ale kɔrɔla o kuma de si tɛ tɔrika don tɔrika ti tijaniya a sariya dɔw filɛ dansari lali janabiya والنميمة وأنكبة وسمعة ورؤياه إلى الفجر ويحرم عليه ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر الله ويغضب الله ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر الله أكبر تغرق مايا كيرك تغرق ماي موكا تغرب بانه كتو كفلو دو فوق شوتا اوتاجي لا كو وري كديمو الله اكبر دو فاسالي دو كدوتشلي ايوا ala koko te on gadina do o tala ay afo wala basu tegala kulonge ka tegala kulonge ten boy jombe da ka sisa den da ko kamale o chey nga serikela baya faisili bali aiwa ala ko tanga torika do o tala wata garabu sila ako jenaya au kana gerala jango kake ako tanga dine o te torika do o tala ribe nimin da torika do onaka dine do ya ai wata la zuzu bi kalamiha aiwa kadamu nini wale muso feli makai ka doga muso nani fo ki ka legelege nae madami kakina ni bonya mesi zango utaunga torikado wanazaru ila aljanabiyati ka wale muso fle nyede la foka fle fini la ko kone nyeba yeti wana mimatu ani ka mo plan yona oti torikati jani ya doy wa antibatu ani ka ini ma jele ki kodo amoti amafo ikila oti torikado wa sumatu kata complot doni mo doy kwanga tani mana dron ikan jiria Allah Allah akbar siribe shahadatu lizur yala ne yakurane ne twarika de makai ngaya islamia ma belaje ai waya sharibu likamur blomi o haramu na otala el walidu lihab o fanate twarika de nyumaji ma mingera twarika sharia do fle wan namima tu bla nyona la ani namima mami mita ko bara fay kaso ka klay kap ma mana damine ale ba fo ne ba don o ala ko de jumu ka busa el hasadu ani hashiya ako ti torika doyi Allah ne ya fay ko sharia muha ango ya fo wallahi ni abla maliye koro chama bidatu ami tangu fe ko ha yete warillahu ila alfajr aywa bigairi ani ki waso ki ka bunya ko de yira misiri ko no bita bulu dayro woro soro aywa ateku buramani la kanijo ni sira ni yesi ki bajo abu ka muradu be ko ala ko waya haram ali o ta twarika doy sheko sigiro o kaka kalanela sheko ka bloki nyo odo sheko ka kolashi nyo odo sheko ka fula nyo odo twarika e family ni ne boila ebi ribe abana tumana twarika sharia do yeni amini blaka donc ami sharia wero uta ala ko mo wora mi seti blasra tu ko fe o ma wora dafale we o ti twarika de mwani o tara ani ma folo fo ye mani ya ko riba
aflana qatil arhabi mami yasiniti de alikika kwa shifa Allahu akbar billahi mami yasini janfa alika kwa shifa Zikatola. kisini janfa ka dukulo namara ikolo ke sale ka dukulo ka mina musona deuna ka ugenda bo dugono foga kiri dwante ali ni kwa shifa sa isindala Allahu akbar. Tanga papier yalama kana o papier joli yalama me do to la ko bade o yafa e ti to ka deli to ka ti yana ya ko ni esindala Allahu akbar. Tala. salame asabala o de mami ma si no ge aywa Allahu akbar. Allahu akbar Yetiye. ona kama kitabu no ba fo ako ni mo mi dara la ko sakakulu be kiyama kiti be fal akrimu doifa Allahu akbar ki kadna bismillah kanya kadna mena kanya Yetiye. Allahu akbar. ni ya doko alabe kabila enyina fal ya jesu jaru Allahu ki sigi no ge mama sigi no ni toro la bulu etiti janne de nyumanye ni bela jele jogo mana kila ni numbe toy wala sigi dayro soro na aywa odan kama tijani ya ma ka gele ka teme selifuka selifu ye jume misiri kono aya selanga ngadaso Allahu akbar. Siribet. amaba rabu jole ya ebiki nana ire tarla ebiki ka selike nu ye ya datu go ye frifike go ya mbe go rabi telia ka fo kana na tugi ni ka samara da Allahu akbar. Siribet. Wala. o mana ni mo mi darala ko saga kurbe ki sigi no ge Yetiye. sigi no ge sigi la e traye ka jino ko be boyoro te ka mo ka dace o se ka bo fu hunwari aywa setigi ma saga so to mo ka soni nawa kera utase ka ko ka nyege ko ni shuma ko ay muna itu ka nyege bilika duma aywa Siribet. yani kasa kata kaburu kono ite toli ni ndandu nga nyege kaka iya sagawni bauta ka no bla do nga sigidala ukanyo muguni shiti se kasigi Allahu akbar. ni mana sigi do he ubilo dunga teme ima do bo hage bala ni shite toli tala Siribet. amma akwai sharia nani na ngalo digala Allahu akbar. mami mi ngalo teremete ka damo Siribet. ka mo do ay biro ka ngalo dala feza ba inde ka jamana yi a jamu ya biya me yoromi jamana de chama be mani ngoro ya bi jamu mi mula doron ka fo ngalo aywa Zikatena. Allahu adamu e ngalo di odo mani ko mo to dumandu afo hashi akbar. Siribet. ndikaye malarati gaye ika dukono ni ma dawla jagarata kelensa ngalila alala ni koroke dokuma ni febele na fani Allahu akbar Allahu akbar. kelensa ba ke eka wa kelengele mo kaye jege kene tobi ni koroke dokuma ni febele na fani aywa Siribet. Allahu akbar. afi dogadi ka sorati ka sorai odo ikora ke ka sorati ka sorai wa odo ni jite tore ka de ni ma tanyumae ajaba gulu duruna ako eseri wati to baga eseri wati aywa ma do sigi na halol la sisa hali yoraina o ma fayri se difolo Allahu akbar Yetiye. ngale be halol la alata almami bok mada ta do mado wa ala ye min bi ka gwa ka yere akika so arde se mo fana la Zikatena. akaso bokuno seli bulo mi klache janya na bulo goma gwani yuri che Allahu akbar Wala. ala ko ko ti pare ka kalande nyanye tala Tanyumae.
Alislami a jamakulu wɔɔrɔna a ye mɔgɔw bɔ sanji la o ka don gan kɔnɔ kɛnɛ bɛ yen a ye don jamakulu wɔɔrɔna a k'o de Batima ye tɛgɛma gɛlɛ silamɛya la mɔgɔ o mɔgɔ ka hɛrɛ ka du kana da la k'e ka hɛrɛ ti dun siga kan i ka baraji ma mɔ ne ma hɛrɛ di jɔn ma i bɛna taa di diinɛ ma mɛlɛkɛw dun bɛ surɔ fɛn minɛ dɛ o tuma i bɛna mun di Ala ma e delila ka Ala ye wa o bɛɛ bɛna di jɔn ma i yɛrɛ ma wa o tuma baraji bɛ min na k'a di Ala ka jɔ dɔ ma Ala ko a jamakulu wɔɔrɔnan o de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min ta tɛ dun Ala ye o ye ale de bolo jan bɛ wale ta nɔfɛ mɛ ale yɛrɛ ta tɛ dun n'a m'o sɔrɔ a bɛ juguman fɔ o tuma o ti tarika dɔ ye an nana k'a fɔ a ka kan seere mɔgɔdamu sɔ k'a sigi tarika de Tijaniya mɔgɔw y'a gɛlɛya dɔw b'a fɔ Tijaniya wurudi n'i dɛsɛra a la a b'i doya a b'i bɔda i b'a sɔrɔ olu y'a minɛ boli de fɛ wali juru fɛ Ala ko si tɛ ko n'i dɛsɛra yɔrɔ min na ko kungo dɔ b'i sɔrɔ a la nkalon o ti tarika Tijaniya ye tarika Tijaniya nana gɛlɛya ka di a nana mɔgɔ min tɔgɔ la o de ye Seko Amadu a tɔgɔ yɛrɛ de tɔgɔ filɛ dɛ Seko Amadu a bangela dugu min na o de ye Ayinɛ Mayidɛ o bɛ Alizeri o ti Marɔku fɛ a gɛlɛyara Alizerikaw ma u ko k'u t'a fɛ k'a ye minɛ u ye tɔɔrɔ bɛɛ siri a la f'a yɛlɛmana kungo kɔnɔ a tora kungo kɔnɔ a taara se farakolo dɔ ma a taara sɔrɔ tarika Tijaniya n'o ye Salatul Fati ye saliw ka drapeau o de sɛbɛnna farakolo kan o de ka dusukun o dusukun man gɛlɛn n'i y'a minɛ i b'a bila billahi kuranɛ jiginna Alakira ba kan a y'a di Abubakar ma a bɛ Abdul Abbas u tun b'a sɛbɛn bolo kan ani ndamaro fu gɛsilen a tun bɛ sɛbɛn o kan nka tarika Tijaniya yɛrɛ de sɛbɛnna fara kan a baara sɛbɛnlen ye tuma min na n'a bɛ ka k'a kalan Alakira ba nana salamu bila a ye la manama a ma kɛ sunɔgɔ la dɛ kɛnɛ tarika Tijaniya dira ma tani kelen tani fila billahi a bɛɛ ye kelen ye fo maa min tɛ tarika dɔn mun y'u bɔ ɲɔgɔn ma nka n ye tarika dɔw ye diɲɛ kɔnɔ dugukolo sanfɛ n y'a ye jamana dɔw yɛrɛ la hali Mali yɛrɛ kelen tɛ n'i b'o la kaban i ti baara kɛ ni diinɛ wɛrɛ ye wallahi n'i ye tarika min ye n'a ma tugu Alakira Muhamadu n'a sɔnna kɔ tarika ɲuman tɛ galon don e ka Seko don e ka Seko ma sɔrɔ dɔ la de a fɔlen tɛ nin ya min y'a di Seko Amadu Tijani ma n ko Alakira don Muhamadu don n'i ko i t'a fɛ ko Muhamadu ko mɛ e ye tarika ɲuman ye ɔ ba lazimu yɛrɛ la lazimu sɛbɛ an ye min fɔ yan sisan an y'a daminɛ ni jumɛn ye asafurulahi al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum an m'o de fɔ wa Ala yafa mɔ est-ce que a fɔra Seko Amadu Tijani yafa mɔ Ala yafa mɔ allazi yafa masa min la ilaha magara te e kɔ ila huwa fa e Ala el hayyum e ye masa kɛnɛma ye al qayyum e ye masa fangatigi Seko Amadu Tijani ko kuma bɛ nin na an b'ale o la Salatul Fati an bilara k'o kɛ sisan an y'o min kɛ sisan o an ye baraji awa dalilu de segin Ala ma k'a segin Alakira ma ka tila ka mɔgɔw danga nasirul haqi bil haqi maa minnu ni Ala ye ɲumanya k'u ye n'u ma sɔn ka Ala ka hakɛ segin a ma o de kama a ti kala misiri dɔw kɔnɔ n'i y'a kala yɔrɔ dɔw b'a fɔ bɔ n ka misiri kɔnɔ koyi i kana na anw nana yan dalu wɛrɛ b'a la ka fara a tɔgɔ ye di Sɔdakalaw Nasira Dini ni Nasira Dini kalala n'o kɛra alimamu bɛɛ b'a fɔ amin e b'a kɔrɔ dɔn
e b'a kɔrɔ dɔn ni sɔnna ka y'aw kalanya a bɛ fɔ cogo di bɛɛ b'i bolo ja u b'a fɔ min o tɛ a dangali tɛ n'i y'a fɔ ka tila ka bɔ silamɛw la wali k'u janfa Ala b'i danga de pewu nka n'a fɔra bɛɛ b'a fɔ min n'i y'a kɔrɔ dɔn bilayi t'i bolo da i tɛ na ni tilen tɛ a ye tilen dɛ n'o tɛ selikɛla yɛrɛ bɛ tiɲɛni kɛ ka t'i jɔ seli bolo rɔ dɔrɔn k'a yɛrɛ danga ala y'a kana bugu wa y'a kana sisan ala e ko an k'i bato k'an kana foyi bato o b'a sɔrɔ kunna a bɔra kɔmatigiw fɛ yen kuma ye nin ye a y'a jan dɔɔni na o tuma nin yɔrɔ si tɛ tɔrika dɔ ye tɔrika tijaniya dɔ ye o tuma Sɛkumaru Tijani a fɔra a ma Sɛkumaru Tijani seli m'a fɔ wa n taara lazimu kɛ o dama m'a kɛ joko el adab ko ɲuman tɔrika tijaniya ɲuman o ɲuman e den mana ka ye ka bolo si a la kɛnɛma ko nin ye jɔn ka di e kɛlen ka kɛ misali de ye sigida la tɔrika tijaniya k'a daminɛ seko kalifa mukadim mukadamu ka taa se kalbi aw musow de kan ka kɛ tamasiri ɲuman ye aw musow de kan ka kɛ ladilifɛn ɲuman ye quartier musow ala ko kuranɛ kɔnɔ a ye nin lamɛn nin kelen kana tɛmɛ o kan dɛ وَأَكَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ فَلَا تَبَرَجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ وَأُولَى وَرَسُولِ اللَّهِ أقول بصوت أي سبت سوق أي دوني باب بيني نكلا كافة كلمة قرآن لا كتاب لا نا كلمة كابو بصوت كابو كتو يلا نو كلمة ayo na no dan otala na dan tu be ko ba kele mo Qur'an ko no ka boya fo paga na bi mi mo ko ala ko muso aye ka ayala okay ala de ko muso aye saki so Allahu akbar shakatena aye tu ala ko aw kana boko mi jadi feno balu aye tu su ko muso aya sektugu ala ko anaka kira aya ka selike aya yira ko zaniya aw ka tugu ala naka kira ko abo baraji bisu torika tijaniya muso ma ka ni ko bero ai mangake sigida kuwe wajibi ko do nga parti ce ko kuno teki ko dem ni teki ko kuno ndake ko dunu ndafi ko balata fi ko aiwa ini ka kula shi bla ki sima Allah aya jandwala note gelu kire ala kira ere ko de sura ta budu maliki uko ta kira ko ikata budu tile ni sira ta budu tile ika nyome bele bele iba agono bi bo amo fashanu la kudi Allahu akbar na tara kira aya bamuru bo akule kira la cheduma ngulo de akura kira la nye jeliya métier de jeliya est métier mais jeliya te dakani ebe jeliya la bi mali horo ngara manja jeli ngara yi o kachana horo me tao deli bese mi no mo se ko di mo de abada o bi se ka mi fo yere se ko fo o kuma jeliya est métier de no te dakande Surangata bulu maliki aya muru pot mamina kabi ala kira kumuro tige dugukolo ya ka so turufa dishi aiwa ako kira ma ko lamani ala kira ijo ka fle ka mbamuru bo ako ala ne dugukolo ya bla aya mbamuru bo ka be kira tige dugukolo so bo sikambi kira ala kira ya fle ala kira ko dugukolo so salike
arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Allahu akbar. Kira ka dinɛ nana hinɛ dɔrɔn de kama. Kira ka dinɛ mana maa tɔɲɔ kama. A mana dusukasi. Kira ka dinɛ ye nin ye. N'i b'o kɛ i k'o bonya bɛɛ daminɛ i ka du kɔnɔ ka muso 2 kɛ 1 ye ka muso 4 kɛ 1 ye ka 3 kɛ 1 ye u dɔn fini u koli safinɛ u dumuni u denw k'a bɛɛ kɛ 1 ye n'i ye dɔ fisaya dɔ ye nin min bɛ k'a fɔ e t'a dɔn. Dinɛ ma nɔgɔ dɛ nka n'i y'a faamu nɔgɔya dan don. Kira hinɛ k'a yɔrɔ la maa ma deli ka majamuli min kɛ kira la. Allahu akbar. A tugura kira kɔ o de la a welela kira ka jeli kɛ. Takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu takbir. La ilaha illallah. Jeliw k'a dɔn a ma u ɲiyɔrɔ b'a la. Olu ɲiyɔrɔ bɛ Ala ko in nafa da. Nka n'i y'a kɛ olu ka cogo la o ko don. Jelikɛ dɔ tun bɛ yen a ye tɔgɔ duman bɛɛ da Ala kirala maga. Asan bun Sabit a ye fɛn bɛɛ lajɛlen da Ala kirala ɲuman sira kan. A ye tɔgɔ min di kira ma sa i b'a m'o d'a ma. A ye dɔnkili a y'i ka kuma nɛmɛ dɔɔnin. Kira nana don sallallahu alaihi wasallam. O kɛlen sa kira ko jɔn ye nin bali nin na. I ka kuma kɛ. A bɛ kafiru dɔgɔya a bɛ diinɛ kɔrɔta i ka kuma kɛ. A wulila ka pɛrɛn a ye pɛrɛn daminɛ a ye sayibaw ta kelen. E n'ali a ma se o tɔgɔ ma. E n'ali dimina de. A dimina. Fatumata yɛrɛ kun filila. A ko bɔn sisan nin ye min ye ne bɛ jelikɛ in kɛlɛ. C'est n'ali ma foyi dɔn baburu wa baburu de fosi Fatumata ko a ko mɛ min ɲini fɛ n'i taara i b'a nɛ tigɛ a ko sisan b'a ni jɛ Takbir. Takbir. o kɛlen Zulfakari n'a ka baburu y'i fa kaban Ala jɛnna n'a ye tigɛ ɲari cɛ ye fasa da la se a m'o da maa la ɲamakalaw ni yɔrɔ bɛ yen o kɔfɛ jelikɛ dɔ tun bɛ yen Muhamadu Busiri a delila k'i ɲɛ fɔ ka bɔ a da kɔrɔ a kila a ye Ala kira mankutu k'a mankutu Ala ye mɛlɛkɛ Jibrila bila ka na a ko kira i ka jelikɛ ɲininka alijinɛso ye 7 ye n'a bɛ min fɛ k'a k'o f'i ye n y'a don kɔnɔ. Takbir. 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 La ilaha illallah. Laki mangro. Ni ne jeliya ye. A ye sɔnni kɛ o tɛ haramu ye a y'a ka laadatigiw sɔn. A y'u sɔn n'u sɔnna jeliw a y'u barika da. Wa ma bi ni'mati rabbika fahadis. Ala ko ni mɔgɔ ye hɛrɛ k'i ye a barika da o kɔrɔ ye jumɛn ye Ala ko Muhamadu ni ne ye hɛrɛ k'i ye a lakali. Nka hɛrɛ dɔw bɛ yen n'i y'a di dɔw ma a b'a kun k'a bila kirinanfan fɛ n'i ma bolo t'a dɔn k'a de l'ale la. Ayiwa. A ti kɛ ten wa jeliw a b'a jan dɔw la o y'aw ni yɔrɔ ye aw bɛ dilanli kɛ jeli a b'a jan dɔw la aw ye laadatigiw ye o tuma na an nana ka na imam so sigi nin mɛnw fɛnɛ filɛ a k'a janto nin bɛɛ la a ka kuma ka du fɛ n'i kɛra mugadamu ye i sigida mɔgɔw minnu bɛ Ala dɔn olu b'i to sa dɛ mais min tɛ Ala dɔn u b'i filɛ i b'a fɔ komi kɔnɔ kɔngɔtɔ b'i ɲɔkisɛ filɛ Ayiwa. n'i filɛla dɔrɔn ni yɛrɛ mugadamulama ye nin ye wa o b'a sɔrɔ ale yɛrɛ b'o ban kɛmɛ Siga t'o la. i n'i ka denw i n'i musow i bɛ kuma u fɛ n'i ma kuma u fɛ wa mɔgɔw ɲɛ b'u la dɛ Seydina Umaru kɛra kalifa ye don min ni nin fɔra dɛ a ko Seydina Umaru musow a ko magangaw
Madinakaw, Kubakaw, best in the cow first. I back on you, Konokomoton, now feel like you're on my phone. Erega Malibana, you are. Ni Haidara de Doko, Haidara de Dosola for Yatala. I carry more. No, Pastor, we are a bit so food before. Mato in Galicon. Kono no meta alisilame manana ka sosi sieka bi sona ka demaya abe ko ni ninga demaya ako bla hadira bi kofe lenu tale doye na ka demaya shila kuma la ka antu ya fam ame je ka shikuma la odode so mi mamulanga je ko ni anya deme fana ala de ya deme fo yorotal ma fo ala de ni deme na fo yorotal iti chekile soro ko aw mi se ka mi fi ko fe ko ndi se ka fi yele to chekile mimi maka silamia so de ko fe ko ni e ma so do ko fe kaba atodo lebe kata ebe ka kuma ka jumala itse ka mi fwae ni ala de bekelela ya ala de jamba aya ko la so ko fe kuma la ko fe kuma ko jugu ma torika ni ala jena naye fini diema min naleme jugu motenga min na ma ka obina disom Allah ni sebeli beka ka domi obeke buno la otike manyana abi wazifa sigi domi ngadai na bitake yambe yakatake ka foye torika tilenia kana wurudili di mogomate nimi go wurudili ba beka na zavial torika ko chena oro de la torika tibu bolo ubi mogo yete nanga wurudili dima nangi damu adamu ye aywa bitu jo hale nu ye fali jole fali de na nangi mudi dino oda wuri o abedi bawro ni bemu bawa ay na mudi mile wallahi utake tuwe anga dalele ledo takatiniya mo te karaba kado ala me iba do ala de subasira mi fe ni ne biseli be buga klabi ya tani ya dugaw be ni yo keshe shenge me saba ibi ala so folo o tumike me bi iba keshe ba saba ini ala tinu Allahu akbar mama dugaw ke nga yoro jale bi seli dama kamati de bile bala ni seli islamiyya ma fala chama tanjero moto tika sunya misiri dala abekake o seli be islamiyya la seli de beke silame ni ma fe mais seli tise ka ke silame ya re jobere be no kera be bi anga silame ya no kera manyana mati do ala gatenna be bari so wonso me bi ebe ta so sella do won sella be gatala o me mi ne kanyiza o de selila mi na jugo kanyi o de sella aiwa no kuma me mi ko dingo ni jogon mantila o ka sele mu yeyi utuma anana ka sof aye ka shere nya faye torika tidania wallahi ni fa be alati soma amen ndina ni ina torika do ye fa do ba fe no ndai ko ndai ndo bari andaro muso bi surai wari bi surai o ga o torika do billahi torika ti ala re nyeda bunya kwa ni ala kira ko wala no tay bi naraza kasakata tosma ko fu Allah yatena ni ko aw kana bunya ne ma ala yira aw la manyira negewa yira nege aw bi ne bunya ala ko ayi ne bunya me na nyira na ala ko aya ka yira na bunya wala kama nane ko ayi ala mina kana shi ba madu mina skatena sheko amadu ayi ala mina na yira mina ni ne bora boro do mi du o taw yira kale ya ayi ala mina wa nabi ga min yira ala di edu na ya ala mina ma awla fi arifamu wotuma anala ka sosi le mugadamu mimbe jamana were dugu were
soit ka ni sigi bɛ k'a ye bi mɔgɔdamu mɔgɔ 38 diɲɛ jamana caman minnu bɔra Sikaso ka na Salo a y'u ye mawulidu la a dɔw ye dugutigiw bɛ yen mɔgɔ kalanlenbaw bolo mɔgɔ tɛ kalaba ka don diinɛ la mais ne kɔni b'a dɔn diinɛ taw a y'a bolo fara ɲɔgɔn kan mugan 30 100 a ka taa di seko ma o ye haramu ye anw ka taabolo ni fɛn kɛra seko bolo anw b'a dɛmɛ mais ka aw ta de minɛ k'a dun k'an ka bonya ɲini n'o ye haram o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ne m'a fɔ mɔgɔ kana seko bonya dɛ dɔ di ka seko mɔ ne b'i bali ka ala ɲini na o kɛ mais laada ne tɛ ka wari sigi k'a fara ɲɔgɔn kan ala kira ko a ko ɲɛmaa si kana sa ka se ale kira ma k'i balo cogo kun ye aw ka gilo kɛ ka maaw bila ka maaw deli ka na wari kɛ k'e balo a k'i kana sa ka se ale ala ma k'i jɔ a mais ni nin fɔra baarajugu de fɔra bari e t'a fɛ ka dumuni giriya e t'a fɛ ka dumuni da giriya mais ni zara ko daminɛna sa i bɛ zara kɔrɔ dɔn e bɛ taa jɔw fɛ yen e taa su fɛ yen e bɛ taa su fɛ yen yanni ka se mɔgɔw kaburu ma n'i wulila ka mɔgɔw ka dɔrɔmɛ 20 minɛ sisan ka juru ɲini ka tile ka taa o dun ka t'i sigi su kaburu la an kɔni n'a mɛn an n'a mɛn ka na ala de delaw la mɔgɔw janfalen ko taara juru de di su ma o tɛ kaburu ya suura ye dɛ a ye kaburu ya suura ala jati kama a n'a ka nafolo ala ma mɔgɔ si fɔ k'a bɔ ala batoli ani mɔgɔw dɛmɛni na ala y'o de fɔ fayisa faraji ka faso morikɛ seko kalifa mɔgɔdamu n'i ye mɔgɔw wele ka taa ala ma i yɛrɛ k'i cɛsiri a fɛ dɛ e ye mɔgɔw wele mais i yɛrɛ cɛsiri in tɛ o ye nkalon ye fayisa faraji ka faso n'i ye maaw wele ka na ala ma i yɛrɛ k'i cɛsiri a fɛ wa ila rabbika farda i ka jɛ maaw bolo ta kɔ i ka kari ni ala ta wa ni ne ye sekoya ye seko i bolo kana ja danfɛn si ye ni ala tɛ ni ala ye danfɛn min karaba k'a f'i ma hɔ o ye ala de nɔ ye o de ta ye wa banna wa mugadamuya ye o ye kalifaya ye mais mugadamu caman tɛ nin ye bɔrɔbu kana la yaala wa nana gɛlɛyala kama ne de ye mugadamu karisa ye i tɛ sabali ala ka nafolo haya ye jumɛn man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuquhu min haythu la yahtasib a ko ni mɔgɔ min fana na ala ye ala ko a bɛ bɔda d'i ma a b'i so gɛrɛsɛgɛ la a k'o di maa wɛrɛ ma e ko e k'ala ɲɛsiranya minɛ o la sanɲɔli kalifaya sanɲɔli mugadamuya halisa bɔrɔ b'a kɛrɛla delili la o tuma gulo tɛ tɔrika la wa gulo min bɛ tɔrika la a bɛ yen ala de don wa gulo tɔw bɛ yen mun ti fɔ mɔgɔw ye o ye ala yɛrɛ ɲɛda bonya ye i y'a tu i ni ala ye ɲɔgɔn ye ni de ye wulibali ye mɔgɔw bɛ tulo kɛ bi tiɲɛliya kalanden ɲuman tɛ yen k'a ye tɔrika minɛ n m'a fɔ a taasira bɛɛ anw ka taasira kan ka tɔrika tiɲɛliya sira minɛ ka tila k'i siri jugu la nkalon e b'o minɛ cogo di k'i t'i yɔrɔ bi nkalon don ni ala ko ye tiɲɛ ye e tɛ se k'a minɛ i ka kɛ fantan ye ni nin fɔra sisan dɔ de bɛ na taa wuli ka jɔ o kuma ne yɛrɛ n'a wuli sani ni ala ka ɲɔgɔn ye parce que ɲɛgɛn fila b'i la o siga t'o la anw kɛ ɲɛgɛn fila b'i la i bɛ na tɔrika mɔ ni ala de ye o tuma na an nana k'a sigi ni ala ye sigili in barika ye min ye an y'a fɔ a ye
anga twarika janfatala twarika min filɛ anw bolo ndaro potike tina makido tora la Shego Amadu Mali yɛrɛ Shego kuntigi dɔw de la ka ne wele ka fara ɲɔgɔn kan e bɔra jamana dɔ de la ka na i ka wulili minɛ yɔrɔ ka jan i ka maaw ni yan ka jan i t'i ka selisilatu tugu anw ka cɛkɔrɔba ta la an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa ne ko m'o bi ye u ye jama fara ɲɔgɔn kan a ma kɛ lafiya bugu wa a Shego dɔw ye Mali diinɛ kuntigi dɔw ye an taara ne ko yani selisilati ka tu ne ka selisilatu ni bɔra ni min ye Somali jamana kan ani Eritrea ani Sudan on ko nanga o présenté u bɔra u y'o kala u y'o a ko e tɛ se ka fara maa kan koyi a banana di mange bɛ mun wɛrɛ dɔn a y'a minɛ joona mange ta de ye a y'a minɛ joona a minɛna Dubaï mɔgɔw la wa o ka tɔrɔ ka ɲi ninnu ta man ɲi o tɛ yan mais maa min y'a ta so kɔrɔ hali kuna sini ne Shego Amadu Tijani mɔden bɛ ka kuma téléphone la e yɛrɛ da n'a kuma na mɔgɔw kɛra ko k'u kun fɛ ni Ala jɛnna n'a ye ne ka taa Marɔku ne bɛ taa n bɛ taa delili kɛ Mali dɔgɔtɔrɔ ne denmuso bɛ yen denmuso bɛ yen bi kalan na ye ni Ala sɔnna ni ye mɔgɔ o mɔgɔ ci u tɛna dɔgɔtɔrɔso in dayɛlɛ mais a ɲɔgɔn fila tɛ Mali la yan hali Gabriel Ture t'a bɔ aw dɔw ma deli k'a dɔgɔtɔrɔso ye mais faliw bɛ si a kɔnɔ yen a ma dayɛlɛ n'an dayɛlɛla i tɛ taa opéré Marɔku nin bɛ Mali la yan bi min taara ngalila Ala la Maliyɛnw b'a sɔrɔ anw nana diɲɛ ka lafiya ne ka si matila kan o kɛra duden dɔ yan ma deli si matila kan kami Ala ye nin na ne denw bɛ yan ne ye san 30 ni kɔ misi biri ne yɛrɛ bɛ ɲinɛ barika bi ka taa sɔrɔ nɔngɔma yɔrɔ si kɔ o tuma na matila b'i fan bilen wa e ni ne dɔ dɔ disɛri filɛni la nin cogo la o disɛri dɔ kan hali nin yɔrɔ in na sisan su dɔ taatɔ tɛ sisan wa o tuma an ye dɔ ye a y'a ka denbayaw mara yɔrɔ so jɔ a ye so jɔ a ka denbayaw mara kuranɛ y'o fɔ dɛ n'i y'a sɔrɔ so tɛ a t'a fɔ musow ye to so kɔnɔ a ye so jɔ a k'u mara mais a tɔ kalo kuma ye kan'a bila n'o fana ye a minɛ ni sɛbɛn ye ne k'a di an m'o ni bonya ye k'a bila maa ti maa karaba ka don a la i bolo b'i bolo wa diinɛ baara a y'a baara mais i o bonya ye n'an ye tarika d'i ma n'i dɛsɛra a la o t'i dala kɔlɔlɔ t'i dala mais a ndoga i ka baraji de taara k'i da i bɛ n'o dɔn lahara don i bɛ n'a dɔn ko anw m'i nɛgɛ anw filɛ nin min na nin ye a ka gɛlɛn walahi don dɔ ne min na ne yɛrɛ sɛgɛnlen tɔ foyi tɛ n na bilen n ko n bɛna wazifa kɛ n bɛna sɔrɔ n ka denmisɛnnin o b'a sɔrɔ denmisɛnnin tɔw bɛ yen parce que gabatumani bɛ nin bɛ kunkolo wa kabini den bɛ bamananfini la a dɔ don layidu kɛra i ye ka ban e tɛ kisi ne tɛ kisi an kana ɲɔgɔn bila sira wɛrɛ k'a fɔ an k'o den nin
n'u ye fɛn wɛrɛ fɔ i ɲɛna o tɛ dɛ tɔrika tiganiya dabɔra i ka dayɔrɔ ɲuman sɔrɔ anw ka tɔrika sira kan maa tɛ deli ka tɔrika tiganiya minɛ nin sira kan i ka sa don min a sira kan i jogo ɲuman f'i wale julama ka sa a kalanlen bɛɛ i bɛ kɛ waliju ye a ka kalanbulon sigilen filɛ ɲɛ bɛ nin jama in na juma o juma depuis 14 heures ni jamakuli alimami filɛ ka bɔ farada dara kala Xavier mi fa tew a bɛ fa ni ala ko de ye an ma dansiye ninnu na ne y'o de f'u ye kalanbulon musow u bɛ Sɛki Amadu kɔ Sɛki Amadu de y'a yira u la mais u tɛ ne kɔ koyi k'u bɛ ala ko n'ala de ko tɛ u ye a ye ne bila ka ala minɛ koyi a ye na ko cɛ dɔ bɛ k'a bolo si fa n'a ye ne bolo in fila a tɛna o de kama o kalandenw de filɛ Abu filɛ ka bɔ Dara i ɲɛ bɛ Musa Ngɛmɛ la min bolo n'a fɔra Musa Ngɛmɛ fula min filɛ a tɛna ni ne fiyɛ k'o ka fula ye cɛ bannen sɔnni o de ye ala kira ka sayiba bɛɛ la a bɛɛ ba taari su ni boli ye boli dalen ka t'i biri a gɛrɛsɛgɛtigi k'a fɔ boli yanni n ka jigili cɛ i ka hɛrɛ kɛ ne i ka ŋuna ja fo Seyidina Ali kelen Seyidina Ali ba taara k'a bɛ taa su ni boli ye don min na ayi waraba y'i yɛrɛ kɛ den ba yi k'a b'a bugu dɔrɔn a y'i kale kewu ba yi ma bugu ba y'i lawuli a ko a b'a biri tugun a y'i fɛ ale ti kabi o don ba in dara so a ko ko dɔ bɛ sɔrɔ denko ye a ba tɔlibu y'a ɲininka ko a kɛra a ko ne taara n ka alaw fɛ yen ni ne ko n bɛ don den fɛ ne yɛrɛ kɔnɔ bi fa tewu ne tɛ se ka bila n'o tɛ bulɔmina kɔrɔ bolitigi den bolitigi kɔrɔ Abubakar Sidikiw ni Umaru i tɛ cɛ kelen sɔrɔ sayibaw la ko ala kira nana k'a silamɛlama sɔrɔ o kɔntɛrɛ alikama tɛ jobo kule ye ala kira man d'o cɛ hali wali tun ye jɔn ye kɛlɛ cɛ fari mais yana ka kɛ silamɛ ye a ye ala kira kɛ silamɛ a ye fɛn bɛɛ sɔrɔ sumaya la mais a ko don dɔ ko ale yɛrɛ de tɛ sumaya fɛ fɔ ala ni an bɛ nin dogo wa ayi na wasa dɔ bɛ nin sigi sisan ne yɛrɛ Abu ye nin yɔrɔ la ye bi dɛ ɔrɛ bi ko in ɲɛ dɔn yɛrɛ ɲini ka wa a ti san 30 bɔ fɔlɔ i ka cɛkɔrɔba o kun tɛ kɔma jelima ye yan ala ko nale an kana ɲɔgɔn dɔgɔya maa bi ɲɛ ka tiɲɛ mɔgɔ bi tiɲɛ ka tila ka ɲɛ ala kana ɲɛ k'an jɛ Abu tubira don min a kɛra bɛɛ ɲɛna boli kun bɛ boli ninnu na muso tɛ se k'a ye ni hakilimaw musow y'o kun genge dɛnɛ na n b'a dɔn i bolo fɛ o tuma na boli maa min n'a bɛ bila n'i y'a ta i ɲɛ kan ka n'a bila e min y'a bila a nana bila kɔfɛ daki o tuma na o y'a sɔrɔ ne ka bere in n'a nana n y'o de fɔ dugu lamini ye n'i bɛ boli sɔn k'a sɔn dɛ mɛ boli tɛ yen bilen dɛ
Abu Tayyib bana domi boli bana dugu na mini Siribe ni ka wari ni ngasi bana ti bolo tude jeni yorola Abu ka boli nana su woro ya nana danela ne wuli la dugu fla mo kanzi ngo nyafa nye yiri bo kana sogono ma be ko ni nana nga so ke ko dala Allahu Siribe abora kala afale ayi daka sate o kuma na woli ne kuma ma do ko Allahu akbar o be ku yere mege Abu Jina o be de ko ka bla islamia kama o Abu de fle ni islamia ko na ibi bulu shale ma no da mba bu ya alma bi bay kana ta nga ko te ka ai mo ko tano be katani jama ye hiji yoro la ku ka wari be fara nyonga ka du jango ke arabu ka bola ko odo hine bali Islam utmana o Abu de anganga fu ni jama ina amba fu bote ni bere ngora boli mi ka kachi ke o kera dubo dubo la boli na marabe ngo njibala joina marabe boli kelembe ne bolo la boli ashe najila kabinu anga dogo utara nanye domi kubitanyele ko bala nu nana nyele like na bana ya kampanya nje ko mana na nu yini ngo ango ko madu sokoro baddo ko ne ma ko ni yemu mo na ne go ngo akwa ndem sena mama ni sanyi bi na kise ga sigi ko ma re klo fana ne nyela sisa na to bi bunyani samai wali ire muro ko shika gomba ga kono ngo bindere akwa na ni ne wali ma ka bulu ko baye ni ne kera ne amada mnabio bele do kabiro kera ne so dem seni ni fama fe o be fie i hakile mi no tike ya ko choro ba do ka fata bi ja ne re baye dibi ku jube me na le fiti Allahu akbar c'est pas Amadou Utma nana asangono ndo eni ndaru fe ngo mango aboli ko ino na to ko fora ni mami ngo ko bawodi ibi dagitu no tani o ko bifa Allahu akbar ni dara dugina ndago taka meta do blomba ko no ka boli ngolo fle mi tameni ngono na ndi fu c'est pas Amadou sano na shi ndara ndaro hakili sonya ukona somo ka sinzi ufara nyonga fulani zinzi ukoro le bado kule sambidu oke borogoro ko kwa fulani ne kulo maso ngoni ndede ngone de bi baju le kan so ra ko Nsera ko kata kuma fo ngenge ko ko chaire ko mana ka beni ni ngoyere me ke tauna nuso ja fe ne ma su ko on mom so man an ta ci ko ba ni mo olu be kaburu ko be ka boni so Allah Siribe c'est Amadou Chorobo si wae ko ai wata ndamina ya ni akuma bolu so jara anye boli mlambo ni na mbe amani ko tamadman annana anye mugada muso mu wele Siribe c'est Amadou ala bi tlemuna doko yoro be ko sabi sengoro sai ni wuli ki jo ki muti ba fo aya de ke ane ko ngo mana abe todi o mawoni ne ku me bari moy Allahu akbar ni mamunu ndara nyolu akoro iba me kalu fula ko kala fula digila kasara dongi ja sai ni ne kuno
jaa sitana yɛrɛ de ye ko kala fura la sabu o tigi t'o bɛ sɔrɔ walima sanbɛrɛ b'a la n k'a faamu na an y'o sa in fa wa a y'o bolo boli in kɛ tasuma ɲaga wa kana bila ala ten koyi a ye na ni muru dɔw ye ne boli in walo i daminɛ n y'a ci boli ma se ka kule bolola nɛgɛ ma yala k'a nana lajɛ ko kuma na o k'a bɛɛ ye nin cogo rɔ yiri de ye an y'a da tasuma la k'a jeni k'a ba tayi ma ko ni ko daga jigira o tuma k'a fɔ silamɛw ye ni mɔgɔ min bɛ k'i tugu ka boli sɔrɔ a to yen sitana sara a mɛnna ne tɛna yaala k'o fɔ mɔgɔ ye nin bɛrɛ ye mara dugu cɛ ci boli tɛ yen bilen n ko boli tɛ yen boli tɛ yen tugu dɛ a boli bɛɛ yɔrɔ tiɲɛna sa a bɛɛ bɛ tiɲɛ an mago bɛ silamɛya la abu an bɛna kuma d'i ma an mago bɛ silamɛya la donc nin ko in nɔgɔyara ka ban an ye so sigi a ye fini in kɛ min bɛ sanfɛ a b'o kuru a b'o di so ma a y'a bolo tɛni so i yɛrɛ yan fɛ an k'i ka fu la cogo siribe seko Amadu bina hɔrɔnya minan da i kun na a bɛna silamɛya d'i ma bi wallahi silamɛw ɲɛna hɔrɔn ɲɛna ka lamɛn d'i ma bi ka yɛrɛwaleya minan d'i ma wallahi nana seko Amadu a ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ a yɛrɛ ka kuma donna jeliw kuma na jeliw ma kuma ale ka baara banna maa o maa n'a b'a fɛ ka don da la ni ka don da la mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye san 10 kɛ ne la o tuma na sɔn a ka mɔgɔdamaya dafara anw ka tarika taasira kan bi tewu kuma na a ka mɔbili dɔ tug'a la o tuma na a y'a bila sɔn yan y'i ka so ye ala ye yan d'i ma ne fana y'a ŋɛnɛ ka tɛrɛ kelen d'i ma a tɔgɔ bɛɛ ɲini ta i tɛgɛ mɔgɔ dabila yɔli ni luwanse la i sɔrɔla min kɔnɔ yan o y'i ta ye mais du kelen dir'i ma ba kelen kan o y'i
kai ka she ko to ala ti ya fai ma ana bi ta shi je fo ala ka tabulu na barka ti jani ya mai ko fe anga kamale do be ya uzo ale ya be ale kanga ke abu era burange no ya burange chrétien do afaye chrétien abaye chrétien ayala ni ko ale era sege mo chrétien ya Allah sale kuma mi ga sawe islamiyya Allahu akbar apo anga ale tubi Allahu akbar at-takbir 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 قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا Chena na kaba ngalo kira cheveni ai fo urujo brahma la akhira fi din mati karaba kadonga dinaina apa yere nyinyi okuma jumado anga bogo bi boyoro la kala kera unyera bawlo me bara fo ko diwari kera bina tubiri mileya achama ule shego amado koyi liu ka telefonu daire sisa be bala ne shugura o shego amado shugura me utado shego amado rende jondo okuma ne bu koroya nga jede be kanne male bi fe do mami je faral do be to ga mo ko bi bo ameriki kadi ka mo ko ina sele ma ba fo ne ra ndani ndong ale be ameriki olu be be okuma yo ba ira ka fo ta profela ale mo go do wera malika boya be kuye ode malika doni ko aban malika jilingaro malika shebo ni dongo malika kuye to ko soro ni je jamana be no ta ko wera ta wolo ko mais ni malika bana ulu la do baraka malika doni ba malika la da tu shebo ni dongo chati wolo aka do gidalo kata se malika la bo o kuma mali era ka to de e ka fe do gira ba ka do no jamana ka olu be do mi nge olu fe mo ngai ba so ya fe mo tisala bo mali ka se ko de do de no nge de peke da loye khali bef do kama mali ko kera ko ba ala bila sa ka mine ko mali daw mi na no mi na fa mali ja o tuma rujo bi na tubi kamanga kala leo fo kanga mugadamu fo mugadamu togo odeya ni ala sona doni ma era bulu ni ala jena na do ma era bulu otuma ni ne kunye jama wele kunni inshallah amena kala leo blawo do de ke nga kuma bi so mugadamu fe ka fo fo حكمنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم Tidon da ko nga ko Shebo Amadou yi sabo bonya be made bonya masiribe suwa Amadou abora ka fancha ma fo jamaay mi fam ay wana mu adamu oy madame ne sisaw ay wana mu jilige neti jili fly wallahi ngaluntura suwa Amadou ko madame ne bi ay wa mo ban mi ci mo mina atitine namu abulu ba ala de bulu namu suwa Amadou na so ga ko me mo bulu ya ma sura borom bulu koy namu abi ala bulu namu kuma so namu ay kuma min don na so madan na ko ko nyama sege suwa Amadou yi mali buluma namu para fina nyaje yoro bi na so mali on be ma do namu ne bo kuma de tanga se wati be namu ngo waliyu bangulu namu waliyu mabande waliyu bangulu suba mori waliyu doyi sira futa ya ka tawlo yido waliyu mun tamana waliyu minga abu sallallahu ka choy namu kuma sira futa ka waliyu ay waliyu wana mu
sogo sugamaro boye me taka segera kabi ale sugamaro na ale ka bo treme ko shego na bara mi mo sarake o anyu ne ko mo treme me so ma shego ka bara de sumaya buna bisa mi ko dron kuma ba mun ko mo de fo mo ga ale so ye bilintola kanyabo ale fere nyabo mawre fe play o shego amadu sababu do ay wala fle kene mi ngani sanu ya lega sigili ko from fenkera kene ngono di fasi from fenkera kene ngono o shego amadu yorana be akila ka dasi watanta ko fana di ale yɛrɛ ma ko bila kun o ni dipasi tɛ ɲɔgɔn sira la fiyewu ko mɔgɔ min ye nin bɛɛ k'i ye e bɛna se ka mun de fɔ tuguni ni kuma yɛrɛ dira ale ma k'ale ka kuma nin kɛnɛ kan ko n ye e sɔn a tila la ko bon ne bɛ se ka dɔɔnin fɔ i tɔgɔ la ni ala sɔnna ma komi i ye kuma fɔ n ye ne bɛ se ka fɔ a ye foyi t'a bolo bilen ale n'a balimaw fo ka bonya de sigi Suga Amadu ma o Suga Amadu ni bonya ka kan Suga Amadu i ka bonya kɛnɛ de ye nin ye i ye ɲɔgɔnna caman de kɛ jamana kɔnɔ min ma dogo ma sɔn ko ka foli d'i ma k'a di i ka kɔlɛ ma ala k'i mɛn an ɲɛ ala k'i mɛn an ɲɛ an y'olu kɛ kɔfɛ maa ɲuman ye ka tugu la ni de tun ye Suga ka ci ye a ye min don da ko n k'a ɲɛfɔ Suga Amadu ye haza assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Aywa salamu alaikum. Aywa tari le tla ba aywa namu Sambia muso aywa namu Muntugula aywa namu ani dara aywa namu farada namu seko ikene para an namu eba muso ne bie koyo de namu muso in bede koyo te namu be tiga porote namu abe nyo porote namu katu amadu ko namu katu ala kra ko namu dibe mi ko hawo nyela namu seko amadu ya ko la namu mata muso da namu mata anga chauda anga almami ko kale ni so jale made namu no e fara almami namu ni muso tugura seko ko namu jaruye namu so sigira togo mina bi namu ambe do ke yara biama alibi ala ka nyeta dam amen yara biama ala ka sirbe aye femi ga ala ka aljine da yira amen abe femi ni masara mani fa ala ka dam amen aye muso mun bla na ya ambla kalana namu ko kalan sala namu ambe do ka ye namu muso ye doni be namu aye wa fla soro namu ka mina ka dima ala san namu Bonyado, kadi seko mo, kaka bla aka kurane no. Namu. No e so ka sigidi. Aywa namu. No bora ye. Namu. Muso mise mun nana ni malaka mun nana. Namu. Wa kele. Namu. Ani kebe fila. Namu. Ani doni. Namu. Ko ka mina ka di seko mo. Namu. Kaka bla kurane na. Namu. Ko ka duo ke demsenu. Namu. O era ka foli baye. Namu. Sambia muso be kote. Namu. Kala ndem bela jale kote. Namu. Ko ka seko fo ka wani na. Namu. Nyamakala wela ko. Namu. Ko femi bi ke mo ko. Namu. Ki ba fo ne mi di ke ki kana fo. Namu. Ambe kodika ya hali. Namu. Namu. Yala biama. Namu. So isi la kenenga. Namu. Ala ka doya si kenenga. Namu. Nini so ta indeke. Namu. Ala ka mentulo da. Namu. Ala ka hera kai. Namu. Ala ka mina ka dam. Namu. Ala ka ni seko me. Namu. Ala ka me hera la. Namu. Ala ka na juguta ya. Namu. Ala ka na juguta la. Namu. Ne ba ye kuma min fɔ an b'a fɔ Allahumma salli assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ya Rabbi anshira halala ya Rabbi amandina halala ala ka mabba to bilo ala ka manni to zo ya Rabbi shi ka menye ka nyame ala ki la farmo ko so salli ala rasul ne so fa foni lo alu so akoko foni da se ala dira ale de so wolo ale ta sogo sigiri ni min gara bi ameka so ele akira ale de amadu fu danda fo ni farma min gara amadu fe no shi ba akira ala nyana akira kira nyana oh ne amadu ni gadi di sogo dugolo ya se fo ta de dabal fo ta de fo di dama ala ni fo di do ne ala ni wasake ala ni na ako shewe bara mi ala ka nasara ka tugo ashiku ya rabbi akan ni fe so herama adumi ala fe ala ka luba ji ala lahara ala ka labla ya rabbi ala ka ko labla ala ka sutura ala ka korota fa
ka foli ko ka kɛ Amadu ye foli wali tɛ ne foli min na o tɛmɛnen kɔ ne yɛrɛ babu damɛrɛ ne bi Amadu Siri ne fo baara min kɛra kɛra Ala ɲɛna n'a ka kira ɲɛna ne sɔn jɛra bi tɛ dɛ ne sɔn sigira Dawudabugu jɛra cɛ kan fo ka tila k'a fo a ye min kɛ Ala k'a n'a sara ya Rabbi Ala k'a n'a sutura Ala k'a n'a gɛrɛtigɛ ya Rabbi sɔn Ala ka ne nafolo bi ɲɔgɔn cɛ sigi min Ala ko kɛ Ala kɛra hɔrɔma kɔsɔn Ala ko ka sigi yɛrɛ hɔrɔma kɔsɔn sanga kami ay sabali doni amma fa Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim ame montugula mais montugula yoro jumando no morike ya an soro ya ne de ko ngata hikmiya temna mori hakili ndawndo ba famu ya ko ni gelika ni na war nyini kuma fo woli juati dore koyi woli juade ka sira ala ana alanya ala ko chugo mi kew ke chugora ede woli ju Seko Amadou asigile file ma nyuma no woli Seko Amadou silama ya kono horo ya kono dambe kono ngeda minanta ka sega minan kono eni majuma ngera ko adoni matati ma here eni majuma ngera abarika nere folo abarika ka dugugolo sele fere 4 millions do iyo dugugolo dinama iyo dugugolo kele fana diruma mo were be dugugolo diruma dara file dara ya fo yi dugugolo dama ibade nde sigile file dugugolo dirama bineke dugugolo de mugada mo e fenkura yo wallahi fora finani fora jela olubi boli ka Seko Amadou segere Seko Amadou ba an koro ya muna an ta segere Seko Amadou nge ala de gira awna ndele kinye tigiye mala ka tama o kinye de no fe Seko Amadou nge foni siredi nene de enya nankara nani ye kle kono sien nani o songo nani o be ke nanya kera nani ye sien tanye o songo tan o be ke ne Seko Amadou bolo abarika sona abadara ma jama mama jade kadugu kolon de o mama jade Seko Amadou sungolu bele geni ke sungolu be ohon kono sungolu bele geni ke sungolu to na foka banjuma o juma kalande o am dingalu ndama na o sungolu to na ko tanu ko mo operation no amba bla ndere mo tere be kaliya rishimotari ngoro ala ka nyamena ala ki mengoro ala ki ko anyi jigi na ala ki horoma ko so bido maragal horoma sallallahu alaihi wasallam damene aga ya Seko ngada mo abarka e ba kelendia Seko ki assalamu warahmatullahi ta'ala wabarakatuh mama senya na fulbe apela kele nani dugule to ba kan siba namu na fulba apela namu abe fon kola namu amega sigi dode ka wallahi sino ni kera ka namu muntugula kede namu dara kede namu ala fendo de ke mali namu me mali era ka Allahu akbar no Seko Amadou banyama de am se ka ko Seko era de mali wallahi bi ko ni ben ya fo ko don bali ay wa namu adu kuma do fo namu wallahi meka kuma namu tiga kuma na ta kuma la namu ay meka kuma ni ala che namu ya depuis 2000 Seko tra kata ne tubi namu meka Allahu akbar takbir la ilaha illallah sallallahu alaihi wa sallam era nyabena nam wallahi nyati dunita na fingili ma wallahi men jaare nam nam so saba de benere bulunga so nam nam Israël ka du kono bi nam ibe dimsan konte mu ko tan ko nam la asabu Seko Amadou ba jama de fara biriki mais tubi don min kama namu depuis ni Seko Amadou nyaay ñu way dro namu ala limi yalla na Allah kitani jamana kaya ko mi tu saka ne la tubi ko ni imatwala
Allahu Sheikh Ahmadu Siribe Banyamade Yame Namu Abu wallahi ne bol soro do bolo Namu atubira ne tara mangu ma fe ka tubi akoko ne ka nyina bla Namu batse ka ke Yame Abu be ka Namu ako karamo Namu ako atunto mama yi nebi Namu go karamo be kana do ke mo yela makara Namu ya famia Namu abaka bol ko mi fo Namu ne ka bol jendo Namu bol do tuma ne bole Namu parce que de ne ka tubili fo la dron Namu do ba shidon Namu abi bo pela ya Namu atrane ma Namu wona ka nga bol dal ma ngonta di ma mbache Namu ko nga fira ma ngonta fira ma Namu ko nga fira ma wor ka di nga fale basa Namu ngonta fire Namu ni be bo de mebo Namu Ado ne boli mbeke borola boli kelembe o maso ala insere dara zumana ba insere ni ne dona kan bo menata abike waradi abike sai dara zumana ba wula bolle me dara nya wuli ngona ya alamu bo bongo e kan naje ngona demendo ma Namu ko pe sego ko nga beke borola yani ale kana Namu ngondu ba fa sego kana so nya beke borola Namu ko tana pale tna segi sendo Namu ko nga sego era kono kono nana ko ba nyana ko Namu ngone afamia Namu almam do ba fay Namu so do ba sharban firan fay ko mai Namu ko adamai Namu adama nana adama yere nya nana daga ron na adama ni buri bora ako abu ako nte sone ko abu ki tunte ni toewa ki de tubili toewa o wallahi nebe tubi bi men sayambi na desire ka ba o ya soro karamo ga jigi kuma foyi ako bolindo boldo ko alni bolinte ko soro men o be hakilla ka bo njugum la ka ba ngo adama ngo foke anga fenu ge borola ngo karamo kana so bala de bano ka adama go makko do ko ngako atana anana nashi do e bidongo an framugo do ako framugo ako nga nashi ge kan tiga ko kanyako ko ngabto kata framugo nka ka nga do ka laji ama do fo sitana ngalonta ala barka do sitana la ko jugu dando bile boli netu aso netu prena la bela maka me wallahi ko te bole ko ka ko ne be mi fa ko ni ala take bile o te ando fa frato nyonga fulla harasa o kanta fo mo ko an ko frato nyonga ta ko fo mo ko nena nyata ka na ko ma foi ke Amadou Nale ma chere ala burama yeli gansan il est à la hara ala resonoma ini beta muso taye jeli taye il est politique et c'est ga jenge il somo mana kola sumuru tiga bingani il est boltabulu a chaklo ko il est politique c'est ga sumuru tiga politique c'est ga mo korofo politique c'est ga mo janfa politique c'est ga mo namara bilan ya ke bolbi fa kale kan le do slamay le do beta to bolgo beta ni be do ala ibi kale di ndi mo janfa ndi mo namara ndi bi mo ka mena mo mi janfa ni mo mi namara iko sonta ko vieta amba sono di o ko so bolbe mo chama fa an no fa ka so ira ta kala parce que anti jugala quoi ni en jugala bolbi fa mama ko dron abitaka ke accident abitaka ke salakini abitaka ke fendo ko ko ndisro parce que amba sono kandi anti mo juguya mena mo ya juguya iko sonta ka vieta donc Amadou o dum ta ka boneta la mba fola ka wali mando ko flana fra bena ketu bena ke sini
ne denmuso cɛ de don chrétien de don an bɔnna si tɛ chrétien ye mais a sigira chrétien kun a sigili chrétien kun ni ala cɛ la a ma diya n ye hali ni e cɛ yɛrɛ ɲininka sisan cɛ b'a f'i ye hali wa ala jɛma don o don da n bɛ n denmuso kan n'a taara n ma n ko cɛ seli hali ni cɛ b'i bɛɛ la seli ni ala nana n'a ka n'a ye seko sababu nana o cɛ k'o bɛ tubi sini ne bɛ ala barikada ala fo k'a barikada bon n bɛ dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka limaniya di bɛɛ lajɛlen ala ka limaniya di bɛɛ lajɛlen mɔgɔ ma bɛ yen ko silamɛya siga b'i dusukun na a siga bila i ka don a la ala ye kelen de ye fila tɛ n'i y'a minɛ bilahi bɛ min ɲini ala fɛ ala b'a d'i ma mais n'i y'a minɛ ni fila ye a bɛ dɔ fara i ka gɛlɛya kan a tɛ foyi bɔ a la voilà kuma de tun bɛ n fɛ k'a fɔ abu ni baraji ala k'i sara ala k'an to ɲɔgɔn na ala k'an ɲɔgɔn dunuya Manganda. Ko duwaw mina kala sa ka bon kojugu. La ilaha illallah, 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 la malikun, la ilaha illallah, salamul mu'minun, la ilaha illallah, azizul jalilun, la ilaha illallah, bari'un sa'il ghafarun qaharun, la ilaha limun, la ilaha illallah, kabirul basirun kabirul rafiqun, la ilaha illallah, mu'izul muzilun sami'un basirun, la ilaha illallah, qadamul atirun latiful kabirun, la ilaha illallah, halimul azimul ghafurul shakur, la ilaha hasibul jalil karimur raqibun, la ilaha illallah, mujibul wasi'ul hakimul wadud, la ilaha illallah, majidul barisul shahid, wakilul kawiyul matinul waliyun, la ilaha illallah, hamidul muhisul mubdi'ul mu'idun, la ilaha qayyumun, la ilaha illallah, wajibul majidul wahidul samadun, la ilaha illallah, qadirun, la ilaha illallah, awwalul akhirul zahir bariul tawabun, mul afur rauful malikun, la ilaha illallah, malikul mulikul dzul jalali wal kirami, la ilaha illallah, muqsitul jami'ul ghaniyul muniyun, la ilaha illallah, mutiul yuriul hadiyul badiul baqiyun, la ilaha illallah, baqiyul warisul rasidul saburun, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Banyamade. Allah ya ambele gani ka duwo jabi. Allah. Santan nani duwo minun kera Allah ba be jabi. Allah bi so ambele. الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم وسلم على عيش رحمة ربانيتي آمين والياقوتة الملائكة آمين بمركز الكون والمان آمين ونورك الأكوان متكونة مدنين آمين لا إله إلا الله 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 لا إله لكم ربانين آمين أنت أستعين بمثول الأرباب والأوان آمين لا إله إلا الله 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 والنور كالنار إنكم لا تنتهي كونك هائقة بأمكنة المكان فتجلى منها رؤوس الهائكين أي أكوان صراطك أمثال المسكين لا إله إلا الله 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 وسلم على طلعة الحق باليقين آمين أم كم أعظم عبادة نور متنصرين صلى الله عليه وعلى آله صلاة قربنا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله
والصلاة والسلام على سيدنا محمد إلا المعبود صولي لوا ليالا كجيني مبارا يلاراني على نيجاي ala sɔnna ayiwa naamu يلاراني على نيجا بنيان ayiwa naamu مولود ayiwa naamu ni baara in nɔgɔyali wallahi baara in sera a kunkɛyɔrɔ ayiwa naamu baara in sera a nɔgɔya yɔrɔ ma wallahi seko amadu sibe mɔgɔdamu ayiwa naamu ani talibu ayiwa donc n'a fɔra mɔgɔ ma ko gerebu kaba u t'a lilikɛla kɔ a kɔrɔ ye ko taamaden u b'a fɔ ale bi maaw bila ɲɔgɔn na o tɛ koyi jahili kɔrɔ nɔbali u ye mɔgɔdamu ani talibu a y'a pɛrɛ dɛ silamɛya ye layidu de ye a ka seko sigilen filɛ ne ti maa nɛgɛ dɛ n ti don ko lan kɔ kan n ti don n yɛrɛ kan aw labɛnna wa mɔgɔdamu a labɛnna a y'a bolo da mɔgɔdamu dɔrɔn don wa bita ne yɛrɛ bɛ bita jeliw ni layidu ka gɛlɛn dɛ ni i fɛn dɔ kan i bɛ taa fara a kan ayiwa naamu dayamu ni sɔfɛ a k'a f'u ye ayiwa naamu olu jɛ ka taa wuli minɛ ayiwa naamu fadiya kɔnɔ ayiwa naamu o bɛ kɛ juma o juma ayiwa naamu seko amadu bolo bɛ kuranɛ ni y'a janfa ala ni kuranɛ kan ta ci ayiwa naamu ni y'a janfa ka ala janfa ka ala ka diinɛ janfa ala ni kuranɛ kan ta ci aw yɛrɛw ko di a ye ala fara a kan dɛ a ye kira fara a kan ala ka barika don a la ala k'a minɛ ala ka hɛrɛ k'an ye التكبير ثم التكبير لا اله الا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم bara nɔgɔyara seko amadu ye dugawu min kɛ sa baara banna seko amadu a ti yɔrɔ jan mɔntugula farada la an kɔrɔ yan kana tun hɛrɛ ka taa k'i dan tuguni ko dugawu kɛra ka ji min sigilen tura a ji filɛ bayawari kɔnɔ a ye bɔsɔn buteli dɔw ɲini ne yɛrɛ ka n ta fɔlɔ ka jan ka taa kɛ jidaga a jɔlen filɛ yan ayiwa seko ko an kana sa ko an ka babulu kɔlɔsɔ a ye babulu kɔlɔsɔ yen n tɛ n'a banna sisan dɔrɔn ne bɛ bɔsɔn buteli de ɲini ka taa ka bɔ naamu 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 bɛɛ lajɛlen sɔn garisɛgɛ a ye seko ye a ye hakɛ to seko ko bonya min sɔrɔla Zawiya tɔgɔra kalandenw tɔgɔra k'a bonya min bɛɛ lajɛlen ye mukadamu garisɛgɛ ye n'o ye so garisɛgɛ ye o wari filɛ a bɛna di so ma seko ka bonya kɔnɔ seko ka yamaruya kɔnɔ sɔn a filɛ seko amadu a barika Banjamaden a barika Banjamaden a barika san kɔnɔ a barika kalo kɔnɔ
Sini selfana. Selfana waati. Awɔ jija kan. Wajali tigi.